Banque mondiale, o y'a ka dɛmɛ tigɛ Tunisie jamana la k'a sababuya kɛ a ye walejugu minnu ta ka ɲɛsin tunkarankew ma. Burkina Faso jamana kɔnɔna la, maa 11, olu bɔnɛla u ni na ka sababuya kɛ jatigɛwale tabaw ye. Bukasobugu polisiso mɔgɔ, olu kɔni ye kamalen dɔ minɛ ka sababuya kɛ a ye morikɛ dɔ faga a ka moto nɔfɛ. Ale ni Bafulabe ye ekɔli caman kɔni datuguna ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. An balimaw, an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye aw ka bi don kibaru kɔnɔna la. Tɛnɛndon, février kalo tile 6, kibaruya dɔw sera an ma minnu ye a yɛrɛ ka fɔ ko Banque mondiale, ko o kɔni ye a ka dɛmɛ dɔw kɔni tigɛ Tunisie jamana la ka sababuya kɛ Tunisie jamana mɔgɔ, o ye juguya kuma dɔw ta ka ɲɛsin tunkarankew ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Banque mondiale, ale kɔni ye nin hakilina in ta ko wa ko fo ni yɛlɛma donna ko la, ko n'o o tɛ, ko ale kɔni ka dɛmɛ tɛna segin ka na Tunisie jamana kɔnɔna la. K'aw hakilila jigin k'a fɔ ko Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ, ale ka kuma dɔw kɔni senfɛ, ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko tunkaranke minnu kɔni bɛ don ale ka jamana kɔnɔ, ko u kɔni bɛna ka na basigibaliya kɔni don ale ka jamana kɔnɔna la, ko wa o kɔfɛ fɛnɛ, ko u bɛna ka na Tunisie jamana ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sugu yɛlɛma. Ni kuma ninnu kɔni carila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ, ni o kɛra sababu ye ne ka fitinɛ yɛrɛ kɔni na wuli Tunisie jamana kɔnɔ ka ɲɛsin tunkarankew ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo finmanw. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko marisi kalo tile 21 natɔla in na, ko Banque mondiale, ale kɔni kun kan ka conseil d'administration dɔ kɔni kɛ Tunisie tɔgɔ la, walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka baara ɲɔgɔnyaw ka olu lawaleya ka ɲɛ. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o conseil d'administration in, ko o kɔni bɔra a ma. Ko ni o ɲɔgɔnye in kɔni kun kɛla, ko jatew kɔni tun bɛ sɔn ka bɔ walasa ka dɔn jamana kɔni mago bɛ dɛmɛ sugu minnu na. Nka Banque mondiale, ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko dɛmɛ minnu kɛra ka tɛmɛ, ko walima minnu bɛ sen na, ko olu kɔni bɛ to sen na, ko mun kɔni ye dɛmɛ kura ye, ko o kɔni tɛna na Tunisie jamana kɔnɔ. Ko Banque mondiale, ale kɔni ka baarakɛla minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni olu kɔni ye farafinw ye, ko olu kɔni ka lakana hukumu kɔnɔna la, ko musaka caman kɔni bɛ sɔn ka taa o da fɛ. Ko wa ko ni ye Banque mondiale, ale kɔni ka dɛmɛ segintɔla ye ka na Tunisie kɔnɔna la, ko fo n'a y'a sɔrɔ a ye fɛɛrɛ kɔni segin sen kan walasa cogoya min na tunkarankew, olu kɔni bɛ se ka to Tunisie jamana kan lafiya kɔnɔna la cogoya min na. Burkina Faso jamana kan, sibiri tɛmɛlen na, maa 11, olu bɔnɛla u ni na ka sababuya kɛ jatigɛwale tabaw ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso, ale dugu min kɔni bɛ yen nɔ ko Gasan, ko jatigɛwale tabaw, ko u kɔni ye jan da maa dɔw kɔni ye nɔ, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni na, ko Burkina Faso finitigilakaw tun b'a la, ko wa fɛnɛ ko jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun b'a la minnu kɔni ye a bɔ u yɛrɛ la ka finitigilakaw dɛmɛ, ko o jɛkulu mɔgɔw fɛnɛ tun bɛ a la. Nin waleya ninnu kɔfɛ, karidon, Burkina Faso yen finitigilakaw, olu kɔni ye labɛnw kɔni sabati ni ka sɔrɔ ka wuli pankuru la ni ka taga jatigɛwale taba ninnu kɔni ka olu yɔrɔ ɲini, ni ka sɔrɔ ka mugujugu kɔni jigin u kan. O kɔni senfɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 20 ni dɔɔni, o kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni la jatigɛwale taba ninnu na. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni binkannikɛwale in kɔni taara ka ɲɛsin finitigilakaw ma, ale ni maa wɛrɛw ma, ko maa kɔni ma sɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ne nɔ ye ni attaque in ye. Ko wa fɛnɛ, hali sibiri don, Burkina Faso, ale fan wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ko Silimaji, ale ni Gɔrgaji, ko jatigɛwale tabaw, ko u kɔni ye dugu jukɔrɔmugu kɔni don dugudenw senkɔrɔ yen nɔ, ni mɔgɔw kɔni taara yɛlɛ u kan. O senfɛ, maa 6, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Bugasobugu commissariat yen polisiw, olu kɔni y'u tɛgɛ da kamalen dɔ kan ni ale kɔni tun ye morikɛ dɔ faga a ka moto nɔfɛ. Kibaruya min sera ma, olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin morikɛ in, moto dɔ kɔni de tun bɛ a bolo, a tun bɛ fɛ ka o feere. Morikɛ kɔni gɛrɛla dɔ la k'a ka moto feereliko kuma fɔ o ɲɛna. Kamalennin kɔni ye kuma mɛn, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara se morikɛ ma k'a yira o la ko a bɛ se k'a dɛmɛ ka moto in feere. O kɔni kɛlen, morikɛ, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a ka danaya da nin kamalen kan. Waati o kɔfɛ, nin kamalennin nana k'a fɔ ko ale kɔni ye sanbaga sɔrɔ moto la. O kama, a ye morikɛ in ta moto la ani o taara k'u u bɛ taa moto sanna ka yɔrɔ la. Nin kamalennin, ale yɛrɛ de kɔni filɛ ka sira fara ni morikɛ in ye ni ka taa ni o ye yɔrɔ dɔ la, mɔgɔ kɔni tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na, ni ka sɔrɔ ka muru kɔni turu ni morikɛ in na fo siɲɛ caman, ka sɔrɔ ka na ka o dalen to bin na ye. Tile damadɔ o kɔfɛ, morikɛ kɔni somɔgɔw, olu ma a ye, olu kɔni fɛnɛ wulila ni ka taa se polisiso la. O waati kelen kɔnɔna la, kibaruya dɔw sera polisiw ma minnu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko moto dɔ kɔni feerela cogoya dɔ la, ko a ko kɔni ma mɔgɔw kun minɛ. O kama, ni finitigilaka ninnu fɛnɛ wulila ka taa o moto feereko in kɔni sɛgɛsɛgɛ, ka taa sɔrɔ kamalennin, ale kɔni sen bɛ o ko la. U kɔni ye nin kamalen minɛ ni ka taga ni a ye polisiso kɔnɔna la. Nka a daminɛ, cɛ kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni tɛ fɛn kalama morikɛ in, a kɔni ka tununi ko la. Nka ɲininkaliw kɔni cayaren, a y'a yɛrɛ k'a fɔ o la ko ale kɔni taara ni morikɛ in kɔni ye, ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye morikɛ ka o bɔnɛ o ni na. Polisi ninnu, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dara a kan. A taara morikɛ ka taa o su yɛrɛ polisi ninnu na. O kama, u seginna ka na ni nin cɛ in kɔni ye polisiso kɔni na, ni a ka koɲa kɔni bɛna di kiiribulon tigilamɔgɔw ma, ani ɲangili min ka kan, o ka da kan. Bafulabe, ale cercle mairie datugunen don, ale ni a ekɔliso dɔw. Kibaruya min sera a ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Ko Jango, Tomora fo ka taa se Usubijanya ma, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna la, ko o ekɔliso ninnu, ko olu datugunen don. Seere minnu kɔni sɔrɔla nin ko in na, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoniya kɔni de bɔra kabini CAP la ni ka taa kalanso ninnu kɔni na, ko u ka kalanyɔrɔ ninnu kɔni datugu k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye, sabula ko nin waati laban nin na, ko jatigɛwale tabaw, ko olu kɔni senna cayalen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ko wa o kɔfɛ, Bafurabe cercle, o mairie, o yɛrɛ tilala ka datugu tuguni. Ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla jatigɛwale tabaw olu kɔni ɲɛsiran ɲɛma. O kama, ni duguden ninnu kɔni, olu bɛ ka a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ, u kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ walasa olu ka lakanakow bɛ se ka sabati, denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na, olu yɛrɛ kɔni fana ka mairie kɔnɔ ciw, olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo.